Laseli don min balila mɔgɔ caman na, FBI ɲɛmɔgɔ Christopher Wray y'a lase a ka baarakɛlaw ma k'ale bɛna a jɔyɔrɔ bila ni jamana ɲɛmɔgɔ sugantilen Donald Trump ye fanga ta. Christopher Wray, FBI ɲɛmɔgɔ. Fɛn min tɛ se ani fɛn min man kan ka yɛlɛma fiyewu, o de ye anw ka yɛrɛdi ye ka kɛtaw kɛ o cogonin na waati bɛɛ. Ne hakili la fɛn min bɛ a tɔ diyala Trump ye ko kura k'a tun bɛ min miiri a ye o ye, ani ko Trump tun bɛ miiri ko kiiri minisiriso ka dantɛmɛkow don. FBI ta kɛrɛnkɛrɛnya la ka taga ko tɛ ten sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ la min tun man kan. Ale tun sugantira Trump fɛ yɛrɛ ka FBI ɲɛ minɛ janni Wray ka ŋaniya jiran ka ka marafanga dan sigi min tun ka kan ka kɛ san 10. A ye sariyatalaw kunbɛn ka ka daliliw daw ɲɛkɔrɔ sɛbɛntiyali ko la. John Fortier, American Enterprise cakɛda so. Mise Patel san 44 o ye foroba lafasalikɛla kɔrɔ ye ani marabolo kiiri nɔminɛbaga don min delila ka kɛ kɔrɔsigi jolen ye lakana baaraw la ani Pentagon la Trump ka fanga sarati fɔlɔ kɔnɔ. Fɛn dɔ Patel labɛnnen don ka min fɔ a kan kɔrɔtalen. Kash Patel, FBI ɲɛmɔgɔ sugantilen. I think what really makes him attractive. American Enterprise Institute. Ne hakili la fɛn min bɛ a tɔ diyala Trump ye ko kura k'a tun bɛ min miiri a ye o ye, ani ko Trump tun bɛ miiri ko kiiri minisiriso ka dantɛmɛkow don. FBI ta kɛrɛnkɛrɛnya la ka taga ko tɛ ten sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ la min tun man kan. Bonya don ne bolo ka n yɛrɛ sɔrɔ yan ka Donald J. Trump kɔkɔrɔ don. Bin kelen don a kan, nka anw ni anw ka jamanaya bin kelen don anw ka ɲɛ bɛɛ ma ni sariya tunɔmini ye k'a kɔ don sariya sunba tagabolo ma. Mise Patel ye a sinamaw ladimi n'a laseli ye ko ale bɛ Washington barada jabala datugu, ko ale bɛ FBI ka kɔlɔsili se dɔgɔya, ani ko a bɛ barada in ka dugula kunnafoniw kundama dɔgɔya. A ye wele kɛ fana ka fanga ɲɛwo kɔnɔna lanɔgɔ ani a ka gafe Government Gangsters kɔnɔ o min bɔra 2023 baarakɛla 60 tɔgɔ jiranen don k'u tun sɔnnen tɛ Trump ye. John Fortier, American Enterprise cakɛda so. Some of the changes that he might. Yɛlɛma dɔw a tun bɛ se k'a kanu ka minnu kɛ, a bɛ se k'a kɛ n'a kan ye wali baaraden falen ye, nka n'a bɛ fɛ tigitigi ka olu yɛlɛmaw kɛ, o bɛna baaraba de ɲini marabagaw fɛ ani sariyatigiw. Fɛn min bɛ wagatinin ta, a kelen tɛ se ka min kɛ. Kash Patel, Trump ka fɔ la, ale ye mɔgɔ ye daminɛli bɛ se ka kɛ ni min ye. Jeff Seldin kumakan, Lamisa Sangare, VOA News, Washington.